filɛbaga bɛɛ bisimila Mali Actu farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ kan. An bɛ bi kunnafoniw daminɛ ni senatolantan ye. An ka cɛden minnu n'olu kan ka taa Mali jɔyɔrɔ fa farafinna senatolantan ɲɔgɔndanba min kan ka kɛ Egypte jamana kan. An b'a yira k'a fɔ olu ka labɛn hukumu kɔnɔna la u ni Burkina cɛdenw ye ɲɔgɔn bɛn bɔko 2 la an fɛ yan nɔ Tade Mamadu Konate la. Bɔko fɔlɔ n'o kɛra alamisa don marisi kalo tile 7 o kun cɛra an ka cɛdenw kanuna 2 ani fu. Yawasa bɔko 2nan n'o kɛra kari don marisi kalo tile 10 o kun cɛra jɛkulu 2 in bɛɛ ka ɲɛkumu kan barisa si ma sebaya sɔrɔ si kan o banna fu ani fu. 8 marisi n'o ye musow ka don ye o la ɲɛnɛmayara senatolantanaw fɛ ni ɲɛnajɛ kulo ye mun kɛra Fema Futi musow ani Mali muso senatolantana kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Tade Mamadu Konate la jumadon marisi kalo tile 8. O don kelen la ɲɛnɛmayara bololantolantanaw fana fan fɛ ni ɲɛnajɛ kulo ye mun kɛra Mali muso bololantolantana kɔrɔw ni ɲɔgɔn cɛ Palais des Sports la jumadon marisi kalo tile 8. Bololantolantan hukumu kɔnɔna la halisa an b'a yirala k'a fɔ Aruna Benbayiga n'ale ye bololantolantan jɛkulu ɲɛmaa ye. Ale ye ɲɔgɔndan labɛn n'a bɛ fɔ ma ko 3 contre 3 n'o kɛra 15 ans bugu terrain kan dɔgɔkun furancɛ tɛmɛnen. Ɲɔgɔndan in kun cɛra ni Cécile ka jɛkulu ka sebaya ye n'a bɛ fɔ ma ko Team Cécile. Ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaa kɔni y'a yira ko ni ɲɔgɔndan in kun ye yaasa ka se ka maaw sugandi maa minnu bɛna taa Mali jɔyɔrɔ fa diɲɛ 3 contre 3 ɲɔgɔndan kɛnɛ kan. An bɛ kunnafoni kuncɛ ni cricket ye n'o ye farikolo ɲɛnajɛ ye min n'an tola an bɛ tan ni bere. An b'a yirala k'a fɔ dɔgɔkun tɛmɛnen o ɲɔgɔndan tako 10nan kɛra an fɛ yan nɔ Bamako. A kun cɛra ni lycée Kariba Boyite cɛdenw ka sebaya ye. Ni farikolo ɲɛnajɛ ɲɛmaaw y'a yira k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan in bɛna kɛ labɛn ye ka ɲɛsin farafinna ɲɔgɔndan ba ma mun kan ka kɛ Rwanda.